Ali bi dumuni ma mɔ de wa I 15 heures si ka dumuni ma mɔ bal dibi ka bi dugu jɛ ne yɛrɛ de fari man di na maro fɛn o fɛn de bɛ na a bɛ mɔ sa asu Fati I bɛ ka tiso de ya coronavirus la ilaha illallah Fati mi furu sa kuma sele wallahi billahi e ma se ka ni bana in kisi mɔgɔ wɛrɛ si ma fo ne I muso ne bɛ si kɔfɛ ka su ko ka dugu jɛ k'e bɛ ne furu sa a furu ka sa Naoli e b'a kɛra fama ye a voilà i bɛna tɛgɛ kari nin tɛgɛ ne fɛ yan bilen mun de la a t'a dɔn ko coronavirus a b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun na coronavirus ye mun ne yɛrɛ de b'a na ba tile ka gere in na ala an bɛɛ tora yɔrɔ Misa Jakite Traoré Jakite ayi ablala a kɛra tele fila ye ablala awɔ a kɛra tele fila ye Traoré a bɛ cogo di a bɛ tɔgɔ la kɔri baasi tɛ ayi a ye kɔnkurannen terikɛ bɔ waati bɛɛ a bɛ tɔgɔ di mun kɛra e nana mun na e ni mɔgɔ jɔlen mun bɛ yen n ko coronavirus de yera muso la bi ayi sɛgɛ ka mun fili coronavirus o de bɛ yɛlɛ so kɔnɔ yɛlɛ du kɔnɔ o de bɛ n terikɛ kan bɛɛ Traoré na se a bilen yama na se a bilen yama Pati yen faga dɛ Sibiri filakɛ ko t'a la o kuma I kɔnɔ kɛ dunni ye kelen de ta ye o ni kile ka dere ni na ne dalen bɛ so kɔnɔ I man kan fili ka ne lawuli kuma kelen min b'i da coronavirus dɛ tile bɛɛ virus ne ko mun de kɛra fulakɛ ni an bɛɛ de salen du kɔnɔ yan k'an bɛɛ sa coronavirus de bɛ Fati la coronavirus de bɛ Fati la ne ko I ka kɛnɛ wa o ye mun ye e tɛ coronavirus dɔn ne t'o dɔn e y'a la sa chinois ka banakura min bɔlen filɛ ko kɔsa in na aw ka sɛdennin bɛɛ faga tan I b'a ta deni jɔn ka dɔn bɛ de bana min bɛ sɛdennin faga o bɛ se ka ne faga ko mun de kɛra a y'a ɲɛfɔ ne ma Fati a kɛra cogo di a b'i terikɛ de da kɔnɔ yan nɔ ko coronavirus an yɛrɛ t'a dɔn coronavirus ye mun tile ka ye dere a ti sora coronavirus b'a la da I la nse aw yɛrɛ bɛn ne taara du kɔnɔ aw si tɛ yen nɔ ne tulo bɛ mankan na Sibiri jihadi mɔgɔ ni ne dalen bɛ sunɔgɔ la hali ma se ka sunɔgɔ mankan fɛ ko coronavirus b'a ale muso la coronavirus ba bɔlenba de don sisan bana in bɔlenba de don sisan nɔ a bɛ dugu caman de la o kuma sɛbɛn de don wa a daminɛra Chine a bɛ Faransi a bɛ Italie a bɛ jamana caman de la sisan a ma dɔn an kɔni fɛn ye fɔlɔ ayi a ma dɔn yan fɔlɔ parce que an ka yan chaleur de bɛ yan nɔ ani tile bɛ yan nɔ olu bɛ yɔrɔ min na a ma teli ka se o yɔrɔw la a ma y'an ka mɔgɔ si de la yan an bɛ se ka mun kɛ walasa k'an kisi bana nin ma bana ka I kisi bana in ma caman de bɛ yen k'i ka to n'a bɛ I ka yɔrɔ la I bɛ to ka lipton kalamanw I bɛ to ka fɛn kalamanw dɔrɔn de min o wagati kana to ka ji suma min o kɔrɔ an ka tile ni o ka jugu a ma kɛ o ka jugu a ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u yɛrɛ ka foli cogo dɔ bɔlen don sisan ba ka b'aw sen de di ɲɔgɔn ma ka t'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kuma na sen nin tɛ an fari yɔrɔ dɔ ye wa o y'an fali yɔrɔ dɔ ye mais u ko k'i k'i sen de di ɲɔgɔn ma sisan nɔ k'o de ye sisan foli ye parce que bana in filɛ nin ni bana in bɛ yɔrɔ la a man kan aw ka bolo di ɲɔgɔn ma a man kan aw ka ɲɔgɔn minɛ tantɔ ni tonton ye foli cogo min kɛ o ye foli cogo de bɔlen don sisan den o la ni mɔgɔ min fana tɛ se dɔn o kɔrɔ k'a b'o la ayi jɔn y'o fɔ o t'a yira k'a bɛ mɔgɔ si la ni mɔgɔ tɛ sora ni I sɔmina la ko a b'a la I b'i boli joona ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la n'olu y'a fɔ ko bana min b'a la o de don kana fɔ k'i b'i ka mɔgɔ détester k'a fɔ ko ni bana in b'a la donc sisan ne ye mun faamu a b'i n'a fɔ sisan sida nana cogo min sida de kelen don ka si bila ale y'a di Ebola ma Ebola fana ye si bila k'a di coronavirus ma yakuma ye tiɲɛ ye dɛ Fati tɛmɛ I ka bila ɲɛ fɔlɔ an ka tɛ taa ale dɔgɔtɔrɔso la parce que e ka tiso in man di tɛ jɔ dumuni ka mɔ ni dumuni mɔna tɛmɛ I ka bila ɲɛ sisan dumuni ko t'a la tɛmɛ o kuma Fati bɛ taa ni kuru ye wa la ila ninnu ka dun ni ne yɛrɛ ma foyi faamuya la sisan ne ni an tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o de ye gɛrɛ ɲɔgɔn na de o tuma ne cɛ ayi kana mɔgɔ ne